ajuye osko dagalendo oye haramu de wotebe marashi yo damu yo obabi nunu yo wori bula wori tula dori kiba ko haramu de do ni wori faralu ka haramu de giriya wotebe mo ka tionke kenyo ko juye te minye minyenka ko jamana kono karamogo kacha dobu dambe kata sunna yerema ambese ka ubella mewa nebe min fodro karamogo munun be sunna ka alquran wa sunna ala fahamu salafu salih abo karamogo munun do oka abo ulu de lamme karamogo te salafu ka tabulo ka hari na ba kunye sunna mogoy ne aka sunna te ala fahamu salafu salih ate salafu salih ka fahamu ka ayere bodo aka no lamme ne kafunne de be kereke ari ke suhemu yode ko hara tumbe kuma uka jamana ka karamogo ka ko karamo nyuman kacha ne alete se ka da duala ko karasado akanata do katawula akanata nyina mogo doko min kan ka fo akanata mogo doko min tumman ka fo wala le ko ni be min fo karamogo nyuma munun be qur'ana ka ani sunna la fahamu salaf salih mogo ka wulu de nyinu ka kalo fo ne fana ka kuma be ko ode me ka fo ne be jateli ke aye karasallame akana karasallame nto kembe siran kana bila katawula donc munun be qur'ana ni sunna kala fahamu salaf salih ne aw yere bodo ayo wallame mogo munun te qur'ana ni sunna kala fahamu salaf salih aka yere kolo suluma koni iyi ka muso bila o kofe ko ibe sage ka ika muso ta ika bange baga ko ikanata muso yintoye ni ka bange baga fatura be daga ikatawa basi tala ikata in janna an yuqima hududallah me ika muso min bila ni ba fe ka sage kata ala ko basi tala de me sarati min be ni eni muso be ya do ka dankani anai kunan sagira ka furu ɲɔgɔn ma an bɛ se ka ala ka danw siga ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ka hakɛ min ye ne ka muso ko n bɛ se ka hakɛw d'a ma e fana ka dankana bɛ i bolo ni sagire k'i ka muso in ta a ka hakɛ minnu ni ala y'u bilen kan bɛ se k'o kɛ ala ko ni nin dafara aw bolo in janna an yuqima hududallah fala junaha alayhima an yataraja n'a yɛrɛ fula y'a dɔn a dankaniyara ye ko a bɛ se ka ala ka danw siga ni ɲɔgɔn cɛ ala ko jurugu tawla aka sagi ɲɔgɔn ma ko misiri dɔ bɛ dila olu fɛ bida de bɛ ko misiri in kɔnɔ a bɛ daga i t'o jɛnɛ wa fɛn o fɛn misiri ni u b'a jɔ a bɛ bida mɔgɔw de bolo ka bida de bɛ kɛ a kɔnɔ mɔgɔ ka ni dɔrɔmɛ dɔ la k'u bɛ o dɛmɛ n'i y'o dɛmɛ i ye bidiya de dɛmɛ i ma sunna dɛmɛ i b'i ka wari dɔ misiri de la misiri minnu ye sunna misiriw ye ni ciden ka sunna bɛ k'u kɔnɔ olu de dɛmɛ mɛ mɔgɔ ka n'i ka wari dɔ bidiya misiri dɛmɛ de la Sheikh Muhammadu Musaru Semini bɛ nin fɔ a ka kitabu dɔ kɔnɔ a ko sunna mɔgɔw ni seba ɲɛ yɛrɛ n'an ma sira fitina yɛrɛ bidiya misiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an kan ka fɛɛrɛ de kɛ ka bidiya misiriw ci k'u ka jama yɛlɛma sunna misiriw kɔnɔ maana n'an bɛ jamana kɔnɔ fitina tɛ mankan tɛ bidiya misiri bɛɛ ni seba ɲɛ an ka taa sunna misiri dɔ jɔ a kɛrɛfɛ pour ka mɔgɔw wele ka na sunna ma mɔgɔw kana yɛlɛma sunna misiriw kɔnɔ a ko sunna mɔgɔw kan k'o yɛrɛ de kɛ ni an bɛ sira fitina ɲɛ o ɲɛ n'an bɛ jama minnu kɔ i ka nin wari kɔni ta ko i b'a dɔn bidiya misiri jɔli la Walaikum salam.
bo ko anya ala ko suma sugu munu fo an ko subhanallahi ta alhamdulillah ta allahu tabaraka min tanta min kule ne la ilaha illa ten nununa ya da dawla la ilaha illallah be faraka dawla te faraka min bi saba min kule ne la ilaha illa ten nina donc ado be la ilaha be ala mais ni min kule ne subhanallahi ta alhamdulillah ta allahu tabaraka la ilaha te faraka bo ko do ko ni ale be sali de na ale be sali na ya nye tugu ka sali da be dusun kala si soro ni nye setane wasu de ni nya de yele kito sali la dole ko ko kito sali da ki nya tugu makaru de do donc min be ale soro ni ko ale ta lan sira soro fo ni nya tugu ra de ni nye setane wasu de aka ge ka ba yirela aka nya yele ka to sali la ko abe be ka salli almamin no fe ke eto ka so kono wote be ye fo ikana misiri de kono nin misiri koni de fara safa tugura nyogo na fo ka so da ebe boka na fajira wakati mi ye safa so ka dala ibe se ka faru ka salli ni safa de tugura nyogo na kata me ni wote kene be eni misiri ke ko ebe salli misiri mi koron no fe almamin no fe ima salli almamin no fe kele ma salli wote salli sahalenya walaykum salam bon ko ni e mogo fo aya tege di ɲɔgɔn ma tege di kɔfɛ dɔw b'u tege d'u disi la lesiri tɛ nin na a bɛ tegew de di ɲɔgɔn ma mais tege di kɔfɛ ko e b'i tege da i disi ka lesiri t'a la ou bien ko ni mɔgɔ bɛ duwawu k'i ye ka to k'i ten gosi ko amina ne kɔni m'o fana sɛbɛlen ye ni duwawu bɛ fɔ dɔrɔn i bɛ amina fɔ mais k'a fɔ i b'i ten gosi ma lesiri ye o la Walaikum salam. Como? Bon, ko an balimamuso dɔ bɛ kɔfɛ a ye ɲininkali kɛ ko ale ni mɔgɔ dɔ ye ɲɔgɔn dɔ haramu sira kan ni ala y'a kɛ ale tubira ka sunna faamu a tubira a bɔra o la mais ani min ye ɲɔgɔn dɔ haramu kan a fatura ko ale bɛ to ka siwala k'a ye ko ale bɛ duwawu k'a ye ani fana ani dɔ tun bɛ ɲɔgɔn dɔ fana o fana tun bɛ duwawu k'a ye ani dɔ ye ɲɔgɔn dɔ tun b'a lakala kuranna la donc o fana a bɛ duwawu ko olu ye maana bɛ komi a ka ɲininkali ani min tun b'a kala kuranna la n'o fana ye ɲɔgɔn dɔ ni haramu de wa kuranna kalanbaga in ni min y'a kalan ni ko a bɛ se ka duwawu k'u ye wa ko dɔ tun b'a kala kuranna la o kɔni ko jugu tun t'a n'o cɛ o y'a karamɔgɔ da b'a kala kuranna la a bɛ se ka duwawu k'u ye wa k'a fɔ parce que mun na ko parce que ko jugu de tun b'a ni ɲɔgɔn cɛ o sara tant que e tubira ni silama de don ni silama de y'a tigi fana ye ko jugu tun bɛ ni min cɛ ni silama de y'a a tigi ye silama duwawu bɛ k'a ye n'a fatura duwawu bɛ kɛ silama ye n'a fatura la'alla i b'a a yeli min kɛ sogo in na ani ye ala ka jugu min kɛ o de don ala b'a yiri la pour i ka duwawu k'a ye tant que sunna faamala bɛ yafa ma cogo min donc baasi t'a kan i bɛ yafa ma an t'a fɔ i ka sogo ye o de an ko lalla parce que ne tɛ sogo lakali ne bɛ min fɔ sogokɛlaw ye mun ni sogora ciden ko ni sogora hɛrɛ de la o bɔra ala de fɛ mɔgɔ min tɛ hasiriya a fɔ a ye mais a ko ni sogora kojugu de la juguma de la a ko i ka wuli ka tanga ɲini fɛ ka to kɛ i numan na ka tanga ɲini ala fɛ a k'i kisi sɛtani tɔɔrɔ ma ni sogojugu in tɔɔrɔ i ye sogojugu in ye k'i to i kinin kɛrɛ de kan n'i ye duwawu in kɛ siɲɛ 3 i bɛ da i numan kɛrɛ kan
iye sogo jugu nye kito numan krene ka ni duawu inke sinya saba numala ibe dai kinin kreka kana baro fo moshiye kana baro bo moshiye ati toro donc ne be min fo de la sogo kola mais min ye duawu in koni ye abese ka duawu kuye tanka sara silamiya de ka duawu be ke silama sube afa shiri na fa shiri baliye duawu be ke silama sube ala be ya fuma chogomi bashi tola Iwasale nan tale kan bon koni ale ye sali fana ko ale be sali 13h30 koni do fana be sali 4h abe ta sali uno ko be chogori na ya soro 13h30 aba ke jama de la jama misiri la ni jama de be sali 4h30 ka dabo akama ka kin kala da ni nuno fana be ta sali be to faru kalle siri to la dina la o ye bidiya de tanke e salira dro 13h30 salira misiri de jama de no fe o yi wasa o ya banne mais kaki kala da e na sali 13h30 4h na tara fara non kalle siri to la dina la o te be iye ciden ko de ni mugo min salira jama misiri dola ube e salira e kele yi ka farda sali yi tara cide la misiri worela iye mugo soro be salila ciden ko kana shigi kula je faruka iye folo min salli o yi ka fardai ibe fulana min salli nunu no to be kima nafilai o ye da madabo akama e yi ka farda salli misiri dola itara cila misiri worela iyu soro fana be jama salli la ikana shigi kullaje ibe faruka folo min sallira o yi ma fardai fulana ye nafilai me kato ka dabo akama ka ki kan ladai de la tola alaikum salam Mame ntake ka kuma laban de me quoi bon koni e mogo ka seben taka dogala na ye kuma lankolon fo iye donc ate daga ika ka seben dogo parce que agno de fo tiren ko mana ra minkum munkara fal yughayyiru bi yadihi fa illam tasabba bi lisani fa illam tasabba bi qalbihi wa jalika diaful iman akonna ye ko ne nya ya yele mana bolo doni ke ko yele ma bolo o ye famaw de tay ubin bin ka du kono nka du mara be bolo ala kuta fendo bin ka dende bolo ibe se ka tama ka bosala ni ye marali kala yoro do la yoro do nyema ibe se ka yele malike ni bolo bo ciden ko ni ete nyema yoro la ni be se ka yele malike ni bolo afoni dai donc mo go were ni e saben bi ni ya bolo eta faye eta marabagaye ete famaye kana to ko ibe mo ka seben bosha la ube kata dogo obe na ni fitina ni balawude obe na ni fitina ni balawude kano ke e kanka minke abila sira ika konanja de kai seben to seben mai seben bila na ya fama kule na ma famu me kana to ka mo ka seben ta ko ibo dogo be na ni balawuni fitina ete fama ye donc kano ke be mun fo ko huje fata ye seben tige kabo mo gola ye yala mo goni tiden ka sebo ye kelenyawa ani fana sebo tile ani an ta ye kelenyawa donc mo kana uluta ko ibo ke delelay ete fama ye eti ka du tige kana to ka mo ka seben ta ka dogo be na ni balawuni fitina ni kelede donc kana nyogona fe eta ye munye ni ya aye mo minna akonnanja donc ika bila sira na ya fama kule na ma famu yi tate donc tanki ya ka seben dogo na ka kuma lanko ni kuma jugu fo iye e kana jabi na be do balawula de parce que de ye ko jugu kala ni ale kuma lanko lon fiye bo munyude ibe sabala korode ka munyude kana te fitina donc ambe min fo ira ka seben dogo bagatiye kana ka seben dogo eta ye munye ala ku soso la uto afoni inende ciden ko hari ni ne nyire tese ka min fo na be ke fitina baloni jodi boy akoy dusukuna aka seben ko dusukuna dro seben bala me mandiri dusukuna donc ni nye ka ala munkaru ka aywa pen kone kan nankariya abeta ni marhala dila an kan nunu fana koroshi ko kone nankariya dila
parce que ko kone kan nan kariya marhala damado bala a folo ni e yere yado ni ko kone infule ni nya bali abe boye pew ni nya bali abeta ko kone mbeta abe boye pew ibe ko kone mbali nina ube ni nye ko kone mbali anyogona ko kone mbana ibe istihadu ke wala min bena ani min min bani ibi ufula bila nyogon koro ku masalaha bila nyogon koro masalaha be minno ufula la ibo ke sabana ninye nin ko kone nankariya ko kone wore de bena bila nola min ka juguna ye donc ko kone koy kano bali de ninye nin ko kone bali ko kone wole bena min ka juguna ninye otoy masala ninye ni seben ndogala na kele be bulu futina be bulu fo joli bembo e boala o ye ko kone wore de min ka jugu sebenye donc wore ya to Cheikh Islam Ibn Taymiyyah dondola tatari anaka kalandew nana tatari naka jamala ube dolo mi dugu do dafe Ibn Taymiyyah temena kalandew ko abu bale Ibn Taymiyyah ko toy utemena ko Ibn Taymiyyah ma ko ma deli kan ninkede an kana mogo la ube ko kone na mu bale an ko ambu bale an ko toy ako munu fule ka dolo mi minna ufule silama dugu do de dala na nyu bali nin dolo min na sisa ube dugu min dala ube do dugu in kono ka mogo be faga ku kana kolota donc an ka temuka ku tu ka dolo min no ka sugula no ye silama ka kisuma donc min ka koroshi ko konen nan kariyalila bon ni ñinin kali min fula ni ye ko wo kileni ko ye tiɲɛ ye n'a ye tiɲɛ nafa bɛ silamɛw kan allahu alam ni ñinin kali sugu a nafa ka dɔgɔ ne kan donc mɔgɔ minnu b'o ko sugu dɔ wo kileni bɛɛ b'a wo kileni tɛ a bɛ t'olu ɲinin ka o la ko dɔ de don ko dɔ bɛ musirikiya baaraw de kɛ mais ale ka denmuso diyara tigi ye a y'ale ka denmuso ɲini ale ko ale t'a ka denmuso d'a ma k'a to musirikiya in na ko a ka denmuso in di ale ma n'a y'a furu a bɛ tuubi o bɛ kɛ cogo di ka ni denmuso d'a ma a bɛ tuubi de fɔlɔ a ka tuubi de fɔlɔ k'a ka tuubu ɲɛ ni o ɲana wagati min i y'a ye a tuubura a y'a ka tuubu ɲɛ i bɛ se k'i ka denmuso d'a ma mais ale ma tuubi ko i k'i ka denmuso d'a ma n bɛ tuubi ka n'i denmuso d'a ma a tɛ daga ka d'a ma musirikiya in kan a bɛ tuubi ka bɔ musirikiya in de la fɔlɔ ni nana bon ni e nana misiri la k'a sɔrɔ i ma i ka sun tigɛ ni futuri kɔni tile kɔni binna i bɛ misiri la i tɛ misiri la sani i ka sali i ka sun tigɛ de fɔlɔ o kɔfɛ i bɛ futuri sali bon ko misiri la nali ko a ma daga muso ye komi n'a nana cɛ bɛ baraji min sɔrɔ a b'a sɔrɔ ban a kana fɔ ten ko a ma ladaga ye o kana fɔ ten a ma wajibiya ka de misiri nali dagara muso ye an ko a ma wajibiya ka de ciden ko la temina ima allahi masajid allahi wali yakhrujna tafilat a ko a kana ala ka jɔ muso bali n'u k'u bɛna sali misiri la mais n'u bɛna u ka sutura kɛ u ni kasajalan kana na donc ale ka ɲininkali n'u nana cɛw bɛ baraji min sɔrɔ jamasali u b'a sɔrɔ wa u b'a sɔrɔ kɛ wala ciden ko a ye jamasali baraji min fɔ ni muso nana misiri kɔnɔ i b'o baraji sɔrɔ komi cɛ bɛ baraji sɔrɔ cogo min mais o ko a ma wajibi ka de mais ni nana baraji min bɛ sɔrɔ jamasali la i b'o sɔrɔ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك